بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين كفروا بسم الله الرحمن الرحيم. عليهم اللهم صل على سيدنا محمد من زاهد الضلالة والغلط وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. وعلى سمعهم أنبياء الله سبحانه وتعالى دلي سجان كنا لبان كويما لكو ديانا وبلا جلما حمنا كدغولي أنا بانجلي مني الله سبحانه وتعالى تبيبا يا ربي لك بلا جلين نبو أنبياء الله تنو دي والله أنبياء الله تنو كالا ولا يمندون كالا بركة ده hali biyambayin Allah subhanahu wa ta'ala fe ala kamma kutu ala kana aminanga ku ketaw bela jilima ala kana aminanga ku ketaw bela jilima ala kana aminanga yetaw bela jilima on ya jon jurumun tonude ala ika ya fam bela jilima ala ukeka ala rabbunya koso ika keraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu ya rabbi bila koso Allahu akbar ala mbifu salu sungalula ang kumbiki dili kika sangore sungalo ira anna wa isona ka ira anna koi Allah subhanahu wa ta'ala bitanu ula ki wali nyumando ina fa bela jelimba kalama chuga mina niye angalla daye abesa nani bo ambi dili kanine ke ni sungalo damina na kumamina ambes lamo ni soja ni qisawiye minun kera islamiyya yere hukumu konnana minun kera Allah subhanahu wa ta'ala rejati kama ambes lamo ni soja ulah ni o qisa nunu ye ni o histoire nunu ye sungalo konnana yasa mogo be se ku yere damunta ni ulu ye chuga na inshallah subhanahu wa ta'ala ambayina Allah subhanahu wa ta'ala fa amana ke baraji fe on fanye ne min ba fo alaka di nema aw min ba la me alaka di aw yere fene be la jilema ya rabbi ya rabbana ka sarake al jannatul firdaus inshallah subhanahu wa ta'ala tumenen ko fe abisa nani mbo ame nimbara ina katase sanduruma salunta ukbe sana yelenkera alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka sana yelenkera chugu anse ko yeminye anyo fo ala nganyinanta obina ke ewa ghazwa doka no ye kele do ye kele mi nuba wole ko ghazwatu saysaban وكرا تشوغا من إن شاء الله سبحانه وتعالى أمنا ندادو أولا كتابو ولا سبابا لكالي أمنا عربو كامبو ولا إنا فصلوا عنياك تشوغا منا أمنا عربو كامبو ولا منا كبمانانغان جيلي ري إن شاء الله سبحانه وتعالى ألاك بارو نغيا بسم الله الرحمن الرحيم kitabu wala sibaya fo aku kabe Allah subhanahu wa ta'ala deli kola kan kishi kabo shetani toroma kabe kila kabara indam ni Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai masami ko imbela jelenda mine ni ko imbela jelembe kila kabuli ali Allah subhanahu wa ta'ala ka sibaya nakala tigan naka jekono wani ko imbela jelembe kila katallaba ali Allah subhanahu wa ta'ala ka folina ni ma famu ula aku kabe bara indam ni Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai kujnya hinil logolen tigidu wallah haranne makrengeren tigidu akabe solingini Allah subhanahu wa ta'ala fesa aku ke ba minataka bajoka ani Abdullah ka nyonya balika no ya lakra Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasu muqsanu bela jeli anaje nyonya bela jeli ani mauma de be no nulu usena nona fakata si qiyama joduma otemenen kofe akabe islam bela jeli fo aku abina kuma minka ku de yekele minkara islamuni kafiruni nyonche ubode wole ko ghazwatu saysaban aku ni make kumfe kuma yetende aku ni minana mina alakraka sahaba yare dodu sallallahu alaihi wasallam sahaba mi nubo wole kitabu tiki doba wole ko ibnu abbas nuye abbas denye wa kitabu tiki do yare fene ba ta tokoma nuye Abdullah ibn Abbas aku ni minana Abdullah ibn Abbas lasa ubaira kafako Abdullah ibn Abbas alladhi qisa yirella kali
ku ingera juga menalere di Allah kali. Allahu Akbar. Kitabu wala sibaya fo. Aku Abdullah ibn Abbas ya Allah kali. Aku don dola ko lusuglen misiri kono ni alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko alakira balaka ulula balu alakira balaka ulula baru abala ko ladi aye ninke ninde kai akana ninke ni mai naye ninketa nimbeketa nama ninketa nintiketa alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka be misiri kono ulu yere fene be misiri kono kafara alakira kan alakira balaka ulu baru. Kitabu wala sibaya fo ku kuma mina islamu bo chugo yala tinsa ubala kala kira lame Abdullah ibn Abbas ko kulu bela jelen ku kluma jolin do kala kira doron de lame ulu klu kunti fuila nga kulu bi fama mima che do na misiri kono dere o che min to Umar bin Umrata Domriyu ko Umar bin Umrata Domriyu do na misiri kono na ki kli ala kira sallallahu alaihi wasallam ki gira ala kira la ki sigi kaya ala kira tege mine ay ala kira tege sumu ninga ala kira fu aku assalamu alayka ya Rasulullah ala ka kishi ki kandere ala ka kira ya jabi ko ala ka kira ko wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Umaru ikan tamaina emena de wallahi nama Umar bin Umrata Domriyu ale kunye ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka espion dodi islamu ka espion kundu wa kunka teli we telia dai akunka teli o kunye telia dai commerçant kundu en même temps fene espion de fene kundu na ye fon femme min beslamia contrôla abina ala kra la donia ala wa kumbe arabu jamana don ko sebe akume ko folo non bela jilen don wa kumbe mo yere de don ko jugu ajoro bon bonyana ko sebe dinen demenina Allahu akbaru wa kumitama we tama dai barikadaka commerçant kundu akuma na to tama nuno de konnana na ye fenye mimbe islam dangar islam yala abina Allah kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam abina kuna fonya ula kitabu wala sibayo defo ko Abdullah ibn Abbas ko kulus lento ko Umar bin Umrata Domri de dona misiri konana ki kli ala krama ka salam di ala krama ka ala kira tege mne ka ala kira tege ka asumu ni doba fo ko ka akola di ka ala kira tege la Allahu akbar o kira kuma minasa ala kira kantu Umar bin Umrata Domri masa ka ko Umaru idmena de ikan intamaina akira famai de imena ikan intamaina na yere de ko sabe imena kuju Umar bin Umrata Domri ay kantu ala kira sallallahu alaihi wasallam aku Muhammadu chendo mena wallahi mena nga ne me kunin tamay na meno de fiye ikado makla era kui nsigna di kana wan tiliara era de kui kana ima ne mena kumina ngani voyage na meno kun de fiye na barikadaka Muhammadu nyeminye kabako kudo dre nyeminya be ma dabaliba ikado ne bora Madina ya nekelen ka kofolu teme nana se arabu ka kofolu do fenena Muhammadu kabako bende ubo kofolu in waledi dugukolo min be no ubo waledi ko saysaban wadi saysaban ubo waledi ko wadi saysaban Allahu akbar Muhammadu o kofolu in tento Muhammadu dugukolo min be no kabako donde anye kabako do ye no bara minun kembe ye no Muhammadu hal hadamadi masake farajine masake kawtise kake labe minun sabat lembe ye nyorena jine masake retise kake kumate adamadi masake ma bari yeroin labe nendo ni kabako yi yeroin masiri lendo ni kabako yi wa jamabe yeroina kabako du Allahu akbar ako wa yiri deun caman ni yiri sun caman be no kalite uka canko jugu ya Allah ka kira imai Umar bin Umrata Domri de be kan nyef ay femi ye no be ko de nyef ala kira enen tanto sallallahu alaihi wasallam ako ala kira ma ako temenen ko fesa ako ali yeli ke karanga dawula karanga in dawulu akabung ko sebe akla ga yeli ke jama min be no akala kira ma ko jamain ka chan ikuton u ka chan ikuton
ako make kabako de nga kabako minye ale kelen ku ye ako ala krama ako ma shite nuna minye islami kale kwa yerema sikatala nunu ye chugo fe nunu be kafiri sikatemina nunu be kafiri ale ku ye chugo yamina ako muhammadu ku jamaka changui ku ka chango e chaya dai ayo defo kitabu wala sibaya fo ku ka cha iko ton ku ale kelongo jate mine kuma minasa ale ye decision ta ninga gere doni kale gere la fale na se ay watilisi usigi yoro masa ukelendo kuka tanti brief abifuchugudi tilisu aba famia chugamna tanti uka natora plage dan na walma yoro na ubitoka tanti minunke walma burshi kono ubisuka tanti minun siri purka ubisuka usiga koroko suma koroko voilà ko ale surunyana kuma mina ubuku ka tantu siri yoro mina no tilisu yesa jamato be ka bonyale nyekoro nga ale nyebe kamalini ndo jole na yoro dola oye jonye ale gerala o jonge na ko unyininga ale yekando kamale masa ako ani nyanguma koy mbalmake yanye jonga yoro yi wani jama kulin be jonye kuni junte jama minyerala nimbe bora nimbe jonga mogoye nimbe jonga kileke chewyi akola ka kirama sallallahu alaihi wasallam ko ale yo ngalike ale balaka chenu no laje ubeye chefari ubebi yelega so sanfe ulla benbe Allahu akbar o jonge nyali laje o jonge nyi kanto alima e borami e joyi wa ibitami e kanyini fe joyi e kanyini fe muyi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngali fala mi e borami e join e bitami wa e kanyini fen re muyi arabukum se kuma lade arabukum kuma donko jugu Allahu akbar ay ni ngali ude kala e join e borami wa e bitami e kanyini fen muyi ku barikada ka bina fa e dunayde Allahu akbar kitabu wala sibaya fo aku Umar bin Umar tadomuri kamale injabi noye jonkeniye akoma ku wa ne bora yasirba de koy ne yasirba kadi awa magalun tigede chendu amanga fuko Madina ni heroina bare na ko Madina ni heroina ubesika ka islamela espiando abaka barake chugodon Allahu akbar abaka barake chugodon ko sabe aku kale ye yasirba kadi amma galun tike barkada ka alakra Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kata Madina de kumi wole ko yasriba Madina tu yasriba Allahu akbar aku wole tendi nga alakra tale yenno uye yasriba inde boye ka ke Madinatul Munawwara ko dugun noro madre anoro lani jonyi anoro lani alakra Muhammad sallallahu alaihi wasallam note bima dugun bilayu aku wole de ko yasriba ka ko alakra nalinya sallallahu alaihi wasallam ngana ka tale no ayala mana akira Madinatul Munawwara ko dugun noroma jonde noray Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitabu wala sibaya fo ko Umar bin Umar tadomuriya ya jabi ka fo kale bebo yasriba ako ale kunya yasriba na fuluti gibba ako ale kunya na fuluti gibba di joncheu kumbali bulu jomso kumbali bulu wadu kun falendu ako ale kunya bagangcha mantigi fen kumbali kun ako wa ale kunya ka jamanye mogodiye fen kumbali kun wallahi kale kunya yasriba naflu batigidi aduna ka barakono saw espionage te Allahu akbar ako ale kunya naflu batigi ako nga kambe domina ikubbi umaru espion de be kan nyefo bang c'est-à-dire jonge nyana quoi ako ale kunye nafolo tigi badi ako ngambi domina ikobi ko jamana ya ale yele madre ko jamana ya ale yele ma Allah akbar ala ni fi qur'an kono wa tilka al ayyam nudawiluha bainan nas
ala ta de ya ka garzige ye, ala ta de ya ka don ye, aba yelma joni nyonche doni bi do ra fanene shini. O de kama bin nafolotigi manga kafa kayada, wallahi barika da ka lebse ka kesini fantain bi fantan fane mangi jigiti Allah subhanahu wa ta'ala ka nemana barika da ka alibse ka yelma ka ke shini nafolotigi Allah subhanahu wa ta'ala bitandi ala kambe sahaba kitabu wala sibaya fo ko umaru ko chay masa aku ne kunye nafolo batigi ngabi ne ka warbana foite ne kum bibi na medom ne kubi o de kamasa ne fane wuli lakana kana se masakaima kana dongili dala ni ne dongili dala no jara ala na doni dinama bari ne ka dembaya kacha Allah akbar kasar dongil dala tere jelite wa jeliyai madam nabi kuy abeka ni fo ni garala krak lillah sallallahu alaihi wasallam niyo sam bakilin sang kemenani ni binan ni duru yebi Allah akbar jeliyati kulanguloyi ko jugu fenete kechugo ya de bala ni mabo hukumu konna na dro ibi dambe kono Allah kambe sahaba ma o kerak maminasa o yoro la ikanto jonke masa ako dewo me min fiena sisa ibe masake inde to fone na sisa baraka daka ni manyebe dongil da mogola ikatigi yere don falo ikatigi to don falo ulambe saka dongil dala yasa na fendia Allah akbar dongil dala te ni ale reka politiki ke chukodi bare ay jamanya ma jamayin famu aba fe kana don jamanya mun jama kalti masake kalte jumere de biyanno yasa absika to la kali ala kra Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ay kanto dinyana ku jom kenya na ku masake mimbe ano atoko fonye yasa nasikata aywa dongli da'ala ka fenyine afa ka fendia Allah akbar dongli dalate ay galonde tige pour ka biseka akabara ke chogoya mina Allahu akbar kitabu wala sibaya fo ko yorola sa Umar bin Umrata dumri kanto ala ka kira maka ko ya Rasulullah ko ya ala ka kira kuma mina nine ya nyini den fe kaka information dinama masake inga alera ku hakla ko masake chedi ku den yi kanto alema ko larabuke ni mai yan yoro indon ni ma nin karanga indon ni karanga inde bi wole ko husnul arkami ni karanga inde bi wole ko husnul arkami wa inyebe jamakulu fen nani inyebe keleke chefari fen jole nani ye ukaso kerefe ko nin bebe ka kwafe masa min fe ko chete de ako masa muso de be ka nin karanga in jamakulu bela jelen kwafe masa muso de be no uba wole ko husnatu Allah akbar Umar ko ale dabali bana yani kanin jama bayin beye abiki ko no ko chede buku mara ko ja muso era de be ka mara ke anno Allah akbar akaba ko yale de ni nyafala ka kiraina sallallahu alaihi wasallam ama son ki kle barabado na yi kle ka foko ale islame de yi ale bora madina ale bora la kiraka jama kullela wallahi ubafa nu sikara ka islame la dro ubafa odi kama nanani planye ka fokali dongili dalayi ale nambe kana dongili da masake na yasa masake mbese kale son nga politiki du Allah akbar Allah kambe sahaba jonge nye ninde nye fo Umar bin Umrata domriye ka foko yang to di yeko husnul arkami wa masamuso mimbe ka yang jere odi to ko husnatu afade kunye malikul daygamu fade kunye malikul daygamu ngasisa alera debe masamuso yalasa Allahu akbar kitabu wala sibaya fo ku ika do jamana do nimbau jamana sinkulau jamana nafulutiki bau jamana masakeu ku ye ni muso nyini ku be ni muso furu ku mashi masika furu ku ni masake mi nyaka furu na fulu blakana ka be muso furu ka bi ka furu feuni ka furu na fulu beta abe jom blaka segingata dima aba foka cheti na fulu tigi uluma na furu feun blakana kuba furu abala segi aba foka cheti jonke ndebe ka nimbenye fota ala kiraka experience sallallahu alaihi wasallam
ko kuma min na maliku dayga mo no ye masa muso in fay ko kuma min na ni o nana sasa masaya yɛrɛ turu o sera denmuso in ma kuma min na ni masakɛ sara ko masakɛ wɛrɛ de bɛ yen nɔ dugu wɛrɛ masakɛ de bɛ yen nɔ n'u b'o wele ko maliku itirifu k'o de ye masamuso in ka kuma mɛn o de y'a kibaruya mɛn a ka jɔn yaalakɛlaw fɛ o ka jɔn masa wɛrɛ de bɛ yen nɔ ko itirifu o ka jɔn minnu bɛ yaala tantɔ ko o de ye o jɔn ninnu kumakan mɛn a b'a la ka u b'a la ka masamuso in ɲɛfɔ Allahu akbar u b'a la k'a fɔ ko dakabana muso dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ waadi sayi sabanan kɔnɔna na ko masamuso in a cɛ ka ɲi a hakili sigilen don a ɲɛma jɔlen don wa a kalannen don ko maa o maa mana bɔ a nɔfɛ a b'a fɔ ko o tɛ a cɛ ye maa o maa mana bɔ a nɔfɛ masaya kunda nafolo kunda ayiwa dɔnnibaa kunda a ma sɔn nin si la a b'a fɔ ko nin si t'ale cɛ ye masakɛ itirifu de ye nin mɛn kitabu walasiba y'a fɔ ko kamalen de ye nin ɲɛfɔ umaru ɲɛna k'a fɔ ko masakɛ itirifu kelen ka nin mɛn masakɛ itirifu ye a ka jɔnw bila ka taa ayiwa masamuso in fɛ yen ka taa ci d'a ma k'a fɔ a ɲɛna ko n'a sɔnna ale b'a furu Allahu akbar ko n'a ka furu nafolo bɛnna fɛn o fɛn ma wallahi k'ale maliku itirifu ale b'a sara kitabu walasiba y'a fɔ ko kuma min na ni jɔnkɛw taara nin ɲɛfɔ maliku itirifu ɲɛna maliku itirifu ye furu boloma de wuli ka taa se masamuso in ma k'a fɔ a ɲɛna ko ale b'a fɛ k'a furu n'a sɔnna a ka furu nafolo mana bɛn fɛn o fɛn ma ale b'a sara ale ye masakɛ ye wa a ta y'a ka jamana ye a ta y'a ka nafolo ye wallahi furu boloma wulila furu boloma taara se masamuso in ma n'o ye husnatu ye Allahu akbar furu boloma selen yen nɔ furu boloma y'i kanto gardien ma ko ci b'ale bolo dɛrɛ a y'i kanto gardien ma ko ci bɛ n bolo k'a lase masamuso husnatu ma ka bɔ masakɛ itirifu yɔrɔ la a ye sira di ma a y'a ɲini masamuso fɛ ko ci bɛ n bolo ka se a ma min bɔra masakɛ itirifu yɔrɔ la u y'a lase masamuso in ma sa a ko masamuso ma a ko baasi tɛ ne ye ciden de ye ka bɔ masakɛ itirifu yɔrɔ la nin jamana in kɔnɔ a ko maa tɛ se a la maliku itirifu filɛ nin ye n'i y'a tɔgɔ fɔ tile bi kɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bɛɛ bɛ siran a ɲɛ a ko n kana f'i ye a ko n'i sɔnna ka kɛ ale furumuso ye k'a b'a fɛ k'i furu ko i ka furu nafolo i k'a fɔ a mana bɛn fɛn o fɛn ma k'ale b'a sara wa ko k'a f'i ye ko a kan tɛ nafolo kelen dɔrɔn ma dɛ ni sanu de ka di i ye o b'a bolo a b'o d'i ma ni jama de ka di i ye o b'a bolo a b'o d'i ma ni lulu de ka di i ye o b'a bolo a b'o d'i ma ni ɲɔgɔmɛ de ka di i ye o b'a bolo a b'o d'i ma ni jɔnw de fɛnɛ ka di i ye k'o b'a bolo a b'o fɛnɛ d'i ma ala sago i sago kuma filɛ dɛ kitabu walasiba y'a fɔ a ko masamuso in ye jaabili kɛ a ko furu woloma min nana ni ci ye sa k'a ka taa fɔ a ka masakɛ ye k'a ye sanu minnu fɔ a ye jama minnu fɔ a ye wari fɛn o fɛn fɔ ko o min bɛ ale bolo o tɛ ale masakɛ in bolo dɛ ko min bɛ ne bolo o tɛ masakɛ in bolo t'o fɔ a ye ko ne ta ma se ale ma ne mago tɛ ale ta in na Allahu akbar fɛn min bɛ ne sɔrɔ o tɛ wari ye dɛ ciden wulila o la sa ciden in sira minɛ a bɛ ka taa f'a taara se maliku itirifu yɔrɔ la sa a ko masakɛ n y'i ka ci lase koyi muso in ma nɔgɔn dɛ la ilaha illallah muso in ma nɔgɔn Allahu akbar masakɛ ye furu boloma ɲininka sa k'a ko cogo di a y'i kanto masakɛ ma ko a bannen tɛ furu ma sa ko nka a kɛn bɛ ka kuma fɔ dɛ masakɛ ko ma k'a ko mun a ko masakɛ ma sa a ko husnatu ko k'a f'i ye ko ye nafoloma fɛn fɔ ko nin ɲɔgɔn t'i kun ka tɛmɛ ale kan min b'ale kun k'o t'i kun ko nka n'i ye ale silen ye cɛ o cɛ kɔfɛ ko fɔ condition kelen
ni ye ale silen ye cɛ o cɛ kɔfɛ ko o cɛ ye ale furukɛ ye ko fɔ condition kelen ko fɔ charte kelen. Masakɛ y'a fɔ a ɲɛna ko a m'o charte in fɔ i ye wa? A ko masakɛ ma, masakɛ n y'a ɲininka dɛrɛ, bari n ko a ma n k'a ka charte in fɔ i ye fɔ n ye, n ko bari ka da kan ni n sera n ka masakɛ yɔrɔ la n ka masakɛ bɛ na ɲininka charte in na. A ko k'a f'i ye masakɛ, a ko n'i y'ale kɛli ye k'a sen kongo k'i da cɛ o cɛ kɔfɛ, ko fɔ ni o cɛ in sera ka na ni fɛn fila ye. O fɛn fila in ye jumɛn ye? Ko fɔ ni o cɛ in sera ka na ni Muhamadu o kunkolo walima a ɲɛnɛma ani Seydina Ali. Muhamadu kunkolo walima a ɲɛnɛma ani Seydina Ali kunkolo walima a ɲɛnɛma. Masakɛ ko a ma ko segin a kan. A ko masakɛ nin faamu dɛrɛ. Husnatu ko k'a f'i ye ko n'i b'a fɛ ka kɛ ale cɛ ye k'i ka na ni Muhamadu ni Seydina Ali kunkolo ye walima u fila ɲɛnɛma. Ko a kalenna ni cɛ o cɛ sera ka nin kɛ, a kalenna k'a na kɛ o tigi muso ye. O yɔrɔ la funteni ye masakɛ minɛ. Masakɛ y'i kanto a ma ko e ye mun de fɔ a ye, i ye mun de kɛ k'a jaabi? A y'i kanto masakɛ ma, a ko ne ma fɛn kɛ k'a jaabi koyi, ne ko a ma de n ka kan kɔnɔ n bɛ taa nin jaabi fɔ n ka masakɛ ye, ni n ka masakɛ ye min fɔ n bɛ segin ka n'o jaabi d'i ma. O yɔrɔ la sa masakɛ y'i kanto a ma ko taa fɔ a ye ko ne ko muso don. Allahu akbar. Ko ne ko n ye n kale Lata ni Uza la, n'o y'u ka boli ala ninnu ye, ko n ye n kale n ka Lata ni Uza la ko muso don, wa n b'a furu. Ni Muhamadu ni Seydina Ali kunkolo de don walima u ɲɛnama, k'a k'i hakili latigɛ, k'a k'i labɛn, k'a kɛra ne furumuso ye ka ban. Kafiri ni layidu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masakɛ ye furuboloma bila ka taa nin ci fɔ masamuso ɲɛna. O kɛra min kɛ, masakɛ sɔrɔla ka cɛfarinw fara ɲɔgɔn kan sa. U ka ca, o ye caya da ye. Kitabu Walasiba y'a fɔ ko tuma min na masakɛ y'a ka jamakulu fara ɲɔgɔn kan sa. Munna ye jamakulu in fara ɲɔgɔn kan, kɛlɛkɛ jamakulu in fara ɲɔgɔn kan, u bɛna taa silamɛw kɛlɛ, u bɛna taa Madina ka taa silamɛw kɛlɛ. Nka yan'u ka taa Madina ka taa silamɛw kɛlɛ, u bɛna tɛmɛ masamuso in ka karanga da la sa. Munna u bɛna taa kɛlɛ kɛ, bari k'a d'a kan muso ye charte min fɔ. Allahu akbar. Alakira dun ye nin fɔ dɛ sallallahu alaihi wasallam. Alakira ko n b'aw ma aw ni musow, n b'aw ma aw ni musow, n b'aw ma aw ni musow. A y'a hakili to, a ye sabali, a y'a janto muso la. A ko Bani Israilakaw ka halaki fɔlɔ-fɔlɔ, u ka masiba fɔlɔ-fɔlɔ, k'a ju bɔra muso la. Allahu akbar. Wa Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ kuma dɔ fɔ Kuranɛ kɔnɔ, inna kaydakunna azimun. Ko musow filɛ nin ye, u fɛɛrɛ ka bon, u fɛɛrɛ ka bon, o ye fɛɛrɛ bonya da ye. Allahu akbar. Ni muso ko k'a k'i détruire, yɔrɔnin kelen de don. N bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an bɛ sababa ma, nka a bɛɛ tɛ. Nka ni muso k'a ka ɲani fɛnɛ kɛ, muso bɛ jamana kuturu bɛɛ dilan. Ala k'an taw ɲɛ ya Rabbi, Ala k'an denmusow ɲɛ ya Rabbi ya Rabbana, Ala k'an balimamusow ɲɛ ya Rabbi, Ala k'an furumusow ɲɛ bi jahi sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam. Kitabu Walasiba y'a fɔ ko Umar bin Umrata domiriyu bɛɛ ka nin bɛɛ de ɲɛfɔ Ala ka kira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam. K'a ko Ala ka kira ma, ya Rasulallah, ko kuma min na jɔnkɛ ye nin ɲɛfɔ ne ɲɛna, ko dimi fɛ ne ma se ka n yɛrɛ minɛ, ko dimi fɛ ale ma se k'a yɛrɛ minɛ, ko Muhamadu o de kama ne bolila biribiri ka n teliya ka segin ka na. Dɔnkilida ma bɔ bilen o. La ilaha illallah. Ne bolila biribiri ka n teliya ka na, n ko n bɛna o de ɲɛfɔ i ye. Awɔ, jasusul islamu tun bɛ yen o, minnu tun bɛ silamɛya ka kow ta, c'est à dire information ta dugu kɔ kan. O jasusul islami tun bɛ Alakira bolo sallallahu alaihi wasallam. Olu tun bolo bɔlen don fɛn bɛɛ la k'u bila juguw cɛ la, juguw ka dugu kɔnɔ. O la n'u ye kunnafoni fɛn o fɛn mɛn, labɛn fɛn o fɛn bɛ ka kɛ silamɛya contre la, olu bɛ boli ka na fɔ Alakira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam. Wa Alakira dɔrɔn tɛ dɛ, sahaba cɛ 4 fɛn o fɛn sigira Alakira kɔfɛ, jasusu tun b'a bɛɛ lajɛlen bolo, wa u tun b'u ka baara kɛ, wa a dagalen don fɛnɛ. Umaru ye nin de ɲɛfɔ Alakira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam.
ako ala ka kira وبشر ne ni mimme o de kama ne intilia kana كان عدوا mbeka wuli shu ani klembe tamala kana hali majo wa fuka nansi ano sisa mbeka na o de nyefo inyana tanto nyemi nye o de fleni ye wa kafri labenendo abafe ka wuli kana bi ankane ala ka kira sallallahu alaihi wasallam nyemi nye o de fleni ye wa foite nin ko fe Allah akbar kitabu wala sibaya fo kuk mamina umaru klala ka nin kumay nasa ko ala kira ni so jara umaru koro ayi kanto umaru ma ku umaru ajaranye ala ka barka do ila ini baraji ala ka heracha mankiye ko ala ki kishi toro bela jilema ko toro duguli ana bangale kala ki kishi abela jilema kitabu wala sibaya fo ko kumamina ka umaru bin umrata domiriyu ni ala kira to kumalasa ko yorobe ko jibril jigina Allahu akbar awa ukmi ko ni bara ku nyagamina ala kume jibril de chika na ala kira ka sallallahu alaihi wasallam kana faina aketa bara bebinya nabo awo kitabu wala sibaya fo ko mamna jibril jigina sa ko jibril ye salamun de ala ka kira sallallahu alaihi wasallam kai kanto ala ka kira masa ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kifu ko kaka salamun dima ko kaka korota dima ko kaka bunya dima Allahu akbar ne Muhammadu foto Jibril fesa Allah kambe sahaba mam utemenen ko fe Allah subhanahu wa ta'ala ko nga fiye ko Umar bin Umar tadomirun na chimi fiye anna kafir masake minga chimi fiye ko galundala dere ko chindu ko masake la benendu kafir la benendu abafe kana islama ukele wa kele ke mi mobiliser lendu kele ke ma ba kemenani ani ba muga aninani Allah akbar ba kemenani ani ba muga aninani kele ke chew ci farin ashiti sira sayanya akele no kulde labbe ninga islama ukele wa na kun flatula koy ani sidna ali karramallahu wajh unna be awde nofe la dudi le ala kirama sallallahu alaihi wasallam wallahi islamukum bi awati yani kasi ala kirama ibul de faqafalo yani kasi ala kirama islamukum bi no Allahu akbar jibril dengan nyafala ka kirana sallallahu alaihi wasallam wati dani made Allah subhanahu wa ta'ala kelendo ka solution min fane di jibril beno de fane nyafala ka kirana sallallahu alaihi wasallam ambe bishina tablani nyoraina Allah subhanahu wa ta'ala bina resolution min dia ala ka kirama ni alai walanda wera irana insyaallah subhanahu wa ta'ala ni jibril beno nyefo ala ka kirana amena uta sigida fulana ni Allah subhanahu wa ta'ala salama baina Allah subhanahu wa ta'ala kala kambe sabama sijan kenal labang ko mala ko janau ma Allah kanau kisala kanau tangala kanau kanda Allah ko kya kala rebunya koso kiraba Muhammad nasumo kanun kama salli ala rasulih ربكم